تفسير سورة الشعراء آية 27 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما biye sibiri suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shaharu jumada al-ula minye hijra sankalu duruna bisuye umugani seginade miladi nasarau ka jate ba fula ani mugani fula sankalu folo bisu mbeke o folo ambe bako jikoroni goro fula masjidi salamu kono أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم آية بسما موسى هارون وكان يغندا كباريالا درسوا تمني فرعون aye aka jama hakilina nyini ko akanka munke Musa ni abalimake Haruna ma jama ko ka ko bila kofe folo iko ka ko ya garwa folo ika mogochi kata misira dugu misenu ma katu ka dabali kela be faranyogon ka unu kana mogo be dabali do Firauna yoke ka mogo ci munun beta mogo fara ɲɔgɔn kan ala fule kana o de foya a ko fajumiya saharatu limiqati yawmi ma'lum Firauna ye dabalikɛlaw fara ɲɔgɔn kan wagati la don ni wagati donnen do ambali masanan kado la folo dabali cogoya fila de don asihiru cogoya fila de don gorbali la folo sihiru li haqiqi u b'a fɔ dabali sugu dɔ ma ko sihiru li haqiqi o ye dabali yɛrɛ haqiqa de a bɛ mɔgɔ sɔrɔ bi idinillah ni ala ka jɛ ye ka mɔgɔ fa dɔ mɔgɔ dɔ la ka mɔgɔ dɔ bana ka mɔgɔ dɔ juguya dɔ mɔgɔ dɔ dusukun kɔnɔ ka mɔgɔ dɔ kanu dɔ mɔgɔ dɔ dusukun kɔnɔ ka mɔgɔ dɔ faga yɛrɛ u b'a fɔ nin ma sihiru haqiqi nin ye dabali yɛrɛ de ye a bɛ mɔgɔ sɔrɔ mais a t'i sɔrɔ ni ala de ma jɛ n'a ye ka mɔgɔw ko kanu dɔ ɲɔgɔn na u b'a fɔ o de ma sihiru le atif ka fɛn dɔ kɛ mɔgɔ dɔ ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn kanu u b'a fɔ sihiru le atif a sihiru a sarafu ye mun ye ka dabali dɔ kɛ kanubaga fula k'u juguya dɔ ɲɔgɔn dusukun kɔnɔ k'u fara cɛ na muso teri fula ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه بافهما سحر الصرف nin dabali sugu min filɛ nin ye haqiqa dɔ a bɛ mɔgɔ sɔrɔ mais a t'i sɔrɔ ni ala de ma jɛna ye dabali cogoya filanan u b'a fɔ sihiru taqiyili
yusamma qumura shihru taqyili inyawu debe dabali ola findo be kinya kuro chogo ya dola nyana yele manare ka soraba chogo de la dabali ndona nyawu de la o shihru taqyili de tumbe mo chamambolo jamana kono ube muruke ku yere sogo ube ka muruke ka kono fara nyana murunte kai ka do ube dogu nentige ube do ube tasuma do da kono ube ba tasuma do yere la ube hada maden yele ma enya ko wara ko mo yele mana ka ke waraye ube bo kuru yere ma ka ke nya ko woriye nunde to ko shihru taqyili al qumru min ba ke ka yere so ta ke ka yere so de akera enya de kono enya de koro ayenya de koroto enya bala enya na ba ke ka yere de so ka surata ka yere so shihru taqyili de do momin ba ke kan nen tige enya kura ba ke aya nen de tigama nen tige koy enya de dabarira mogo nyana ko aye mogo yele makka ke waraye ube furo ko mogo be yele makka ke waraye la tabdila li khalqillah mo shitte siga la kadam fe yele ma hada maden te siga yele made yele mali ala ya ke dam fe fulade jinna malika ulube do shekela warela me hada maden mo te siga hada maden bo chogula shihiru taqyili de tumbubol akumuru kanyaw dabali fendo be kinya ko chogo dola do be seka ewa hari dengenye bileni sabe seka kenya ko komi ba kaso dengenye bileni ba chogo dala nyede korto ewa nin dabali sugu wore tumbe firawna ka mogogolo shihiru taqyili shaharu ayuna nas wastarhabuhum waja'u bishihr azim ala ko firawna ka mogo ko ye mogo de nye dabali koy uka bere nunu uka juru nunu mayele makoy tumamu yufuli ye mogo de nya dabali saharu ayunan nas wastarhabuhum ye mogo de nya dabali kamogo lasra waja'u bisihradim unanani dabali bayenni mogo nya dabali le ani mogo bagabagali sino uka bere mayele made yughayyalu ilayhi annaha tis'a har tumamu yelema esgala ku yelemana aku beke mugo nye koroko be tama de kasoro tunte tama ewa udabali sugu uba fode ma ko shihru taqyili wode tumbe trompe kila chama mbolo jamana kono ya kwa be iri bulu yelema ka ke woriye inya de dabalira na ye dabali mbo inya la dro iri bulu mbasa ga chogola ba fo shihru taqyili al qumur wode tumbu bolo ninde dabali chogoya fulana komi dabali kalte kachanto yorula nyala yandir sunna tala wakati mi sino ewa minye dolo doni abe dabali noni ya udela balagani nindinga jugu nendia jugu kamugo trompeni nendia ka galonke komi ewa chinya ka chinyanke mugo nye kuro komi galo wa inna minal bayani la shihra o fana dabali kalite dode nemimeya dabali kalite dode de franfansha be nuna mianto yorola ambe mi yorola o ye firawuna kadabali kelaw kadabali chogon fule ko de fawiye shihru taqyili de do ذكر الله تعالى هذه المناجر الفعلية بين موسى عليه السلام والقبط نيغون دا من فلن ني موسى ani firawuna ni nyogonche ni nyogonda ke walela ma min fulani nye firawuna ni Musa che wa Musa ni kubuti gan kawuche firawuna na ka jama de kubiti ni nyogonda ala yafo fi suratul araf ni nyogonda fora suratul araf kono wa fi suratul taha ni nyogonda fora suratul taha kono wa fi hadhihi sura ni nyogonda fora ni sura fona kono وذلك أن لقبط أرادوا أن يطفئوا نور الله بأفواههم قبط غانكو فرعون نكا جماعة ولو يلا نيني كألك النور فغنو داوية فأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون ألا فنبنا فو أكاك النور تنمي هرني وغير كافروية
wa haja sanul kufri wal iman awa kafiri ya bada anil liman ya kalla halayen ninde ma tawajaha wa taghabala illa qalabahu al iman kafiri ni liman ya ma nyesi nyugo ma yoro ka keleke yoro fo liman ya beshama kafiri ni liman ya kelela yoro uyu nyesi nyugo ma yoro ka kele liman ya beshe kafiri ala chini galo nuyu nyesi nyugo ma yoro ka nyugo kele yoro chinya beshe galona arisi katala ni yaye jamana yin kono ya mun budda me kata sunna ma ko be sunna kono be chinya minka ulu de be paro la bidia mo no fe o ma jode ayo bina fo chinya de beshe galona ne tuman bunu semini yo fa ko lakin narsifu bidaribihi nu ko chinya de beshe galona chinya kasro aba fo baga bolode ako bamuru ba ka goshi baga de bolo bamuru muma adakanye eya di jitoma abe yere fo bamuru betira la kabbi che fari bina bamuru ntaka fakana ote meni bamuru be che fari bolo fanga bala che fari do abe bamuru chogodo abe bara kenaye abe mintige naye abe mingosi naye aba faga aba tige walakin nasifu bidaribihi bo ni ya sunna de cinyaye mi munun ko ngudda me kata sunna ma jamana kono aw be sunna kono ya har biade joroleno aw de siraleno aw de be palon mo woro no fe cinyainde ta fo bagaw bolo cinyainde ta fo bagaw bolo o mashe ka jona yade ka farnya ka katiriale ka jinya bila ka palasho bila ka nafulu kanu bila ka togo kanu bila ka joyoro kanu bila ka cinyayin fo ka ko de mashe ka ke sino limaniya ni kafira kelela yoro limaniya besala cinyani galon kelela yoro cinya besala sunna bi ani bidiya kelela yoro sunna besala nko dia to muqbil bin hadi alwadi ako ma qama ahadun yuhajimu ahla sunna illa wasaqata ayen fo aka kitabu do kono tuhfatul mujib akon mugo sima wuli ko ebe bi sunna mugo kaka kele ko fola bibi akon mugo na wuli la sunna de kama ko alebe sunna de kele akwala ba tigi bi wodi ato ala ko to bun kasiri ni fa ko ala ko qur'ana ko bal nagjifu bil haqqi ala al batil فيدمغه فإذا هو جاهد ولكم الويل مما تصفون alako ko alebe tinyata kafili galonka ko tinyimbe galon kunkuno sembechi faija huwa jahiru ibugo min kalama tinyimbe ta galon imbeta wala kum alwayl mimma tasifuna halaki bawiye an nembe galon min tuge kada alala ni aya laya ala ko alebe tinyata kafili galonka tinya abe galo kunkuno sembechi ibugo min kalama galon beta aya wore kunala ko wa qul jaa al haqq wa jahaqa al batil ala ko cida fuye cinana na galon tara innal batila kana jahuqa afuye cinana na galon tara galo ye tanfede galo tanfende do wali haja min de koso lamma jaa saharatu wa qad jama'uhum min aqalim bilad misra bon kasir ko ninde koso ko tumami dabali kelawunana wa yasru yu farani bon ka vu misra dugu misenu bela wa kanu ijjaka ashhara an-nas o waqti ulude tumbe dabali do katame mo beka wa asnahum ulude bishaka dila katame mo beka wa sadduhum taqyila fi jalika ulude kagele mugo ka mugo nyaaw yele ma fembe kinya koro chogoya dola kasurato chogola ulude tumbe se wala kateme beka wa kana saharatu jam'un kathiran wa jam'un khafira awa akudda baliklan nunu fana kudda machama de tundo
فرعون قدم دبل كلاو واستهدى الناس في الاستماع ذلك اليوم أو دم فورا ni aya fule ka fo cogo ni fa jami'a saharatu li miqati yawmin ma'lum o kera don jumai ko Musa made ko Musa eni min nana dabali de don do fo don min ni ambe be nyugo soro aka soro do imbe chamancela o ambe nyugo soro yoro min fana abe chamancela amanja auna manja ela ni e wuli lay bena nan wuli lambena don do fo bo Musa ko yawmu jina ako sallido o ya soro ye donde mugote barala o ye donde be ferelendo o ye donde be masirilenda do bena kan masiri kono bara donte yawmu jina masiri do ni sallido ni o donde de awma ambe kanyo soro wodi li ni gati yawmi malumu yin tumami farala nyugonka dabali kalal ko la'allana natibaw wa jama'in ko la'allana natibaw saharata in kanu humul khalibin abi aya kunu وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين وقيل للناس هل أنتم مستمعون وكم غوما يالا أو بفرنيون كوا ما نو يمغو بنيا مركو يرجيجا بك كمغو بنيا مركو بك فرنيون كوا واستهد الناس في الاستماع ذلك اليوم مغو يرجيجا وبيبي فرنيون كوا ودوينا تشوكومي ويبي ولا كبك فرنيون كوا الدوينا ube farala nyugon ka doyinna tuma ube farala nyugon ka ukul la'allana nattabi shaharata in kanu humul qalibin awa ukambe fule ka fara nyugon ka yabbi bon adola an fara nyugon ka yemunye ni dabali kelaw de ye seba yasro ambe ka tuguko ni dabali kelaw de ye seba yasro Musa ka ambe ka tugu dabali kelaw ko يمين دفو ولم يقولوا نتبع الحق سواء كان من السهرة أو من موسى وما فو كو أنفلك فرنيغونك بي نتنيا بمين بولو أنكا تغوكو akera sa chinya be Musa de bolo anka tugako akera chinya be Firauna de bolo anka tugako umani fo bal الرئية على دين ملكهم ولو يمين لا فاسا ولو يمين كلوش درو وكم مساكيك الدين كو أن فرنيون كان ندبل كلاو دي سيسرو أن تقوكو وتنكان كافودي ni mugo menye kinya soro bia an farla nyonka ni mugo menye kinya soro an tugako akera Musa de sa ni kinya kera ledefe an tugako akera Firauna yosa ni kinya kera ledefe an tugako me umani fode bali mo supporteria mo koy ni fen kanu dusukuna ka supporter tinyali bala itaye ewa odebe mugo chama na silamu ko kafo kono ni tawhidi fule do go dambe katamo mo desera ka nyumanta supporteria ukala nakala nchogo minna ukara nakara mo mununa ni sunna fule anyuma ala manhaji salafu salih jamana mo chama fule huruba sunna inkono me ala manhaji salafu salih ko famu ka tugu sunna ka kuma haqiqa mo chama fana desera ko ta jamana kanu supporteria ukala na chogomi anu kala na karamo muna anu yu fasoro kokoro mununa hari buddu sukunde sara ku bila pew amani de ta'assubul majmum uba fode makko supporterial lagosile fo hada madinka supporteria ko kaboy du sukunna de pew ikala dele ka ko kaboy du sukunna pew wode ya to dungo do dobe farika limona ka dobe farika sunna doni ka dobe farika tawhid doni ka kata ni supportera be mo du sukun kono akan galo abe kiya kawo akan galo aben galo kawo
abe to aka galonde ka kashinsa ka makote fengorela o de firawna ka mo soro ko annatugu dabalikelaw ko nu ulu de yesheba ya soro esika kuma fo chogo ninde itunganka fo de ni chiabe yoro annatuga ko ne ulu fo فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لعجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين فلما جاء السحرة تمام الدبل firawuna ye dabalikɛla a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ wele ka na tun ye dabalikɛla falamma jaa saharatu ila majlisi firawuna wa qad darabu lahu witaqa munkasir ko tuma min dabalikɛlaw nana firawuna yɛrɛ sigilen bɛ yɔrɔ min wa jamaa qadamahu wa hasamahu wa ujra'ahu wa urasa'a dawlatihi tuma min firawuna a y'a ka baarakɛdenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kani aka masurunyamɔgɔ bɛɛ ana ka minisiriw ana ka jamana ɲɛmaw guvernɛriw wa junuda mamlakatihi ana ka mara min ye a kɛlɛcɛw ye tuma min nin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan firawuna kɔrɔ faqama saharatu bayna yaday firawun dabalikɛla wulila ka jɔ firawuna ɲɛ kɔrɔ yatilibuna minhu liihsana ilayhim uba ɲini firawuna fɛ sani ulu k'u ka baara kɛ yala firawuna bɛ ɲuman min kɛ ulu ye wa taqarruba ilayhi anu bɛ gɛrɛɲɔgɔnya ɲini ka taa firawuna ma inqalabu ni ulu kɛra sebagaw ye ni ulu sera musa ma ay haja allazi jama'atana min ajalihi nin kɛra kuma laɲini falamma jaa saharatu qalu li firawuna tuma min dabalikɛla bɛɛ nana firawuna ka mɔgɔ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan jama bɛɛ dafara a tora baara kana damina dabalikɛla wulila u taara firawuna fɛ a sigilen bɛ yɔrɔ min a kana foto ta dɛ firawuna wulila ka taa firawuna fɛ a sigilen bɛ yɔrɔ min ayiwa u ko firawuna ma inna lana li adra in kunna nahnu alqalibina n'anw de kɛra sebaga ye an sera musa ma an y'a da an de sera ma saraba ɲɛfɔlɔ wa sanan ka ko in kɛ n'an sera musa ma saraba ɲɛ wa قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون تمام فرعون ينكا قال نعم فرعون كو أكو سرباوي وإنكم إجل من المخربين سراين فانا درون ترى be faranka yore dawmo min ni sarante kelenya na sera musa mabbi mbawu saraba wuye kele fulana awde be ken kam masuruna mo wuye ka fama ya tobela be mo munun gere nyire la kusigin koro awde be kuye harama jiya dun ka wuye sisa ni bu kamara sunu ka kele woni u ka fama gewni u ka feuna u ka votu ni feuna mo munun bu deme nko akelen kele be folo fo aka sarati de nan ganyera ebe ke ministre nan ganyera be ke kumandai nan ganyera be ke ninye ko bo de ke folo ye jama be gira nofe masunye mo be gira nofe yallahi do tawye ninne nyema ya surumbe eke ninye ninye nyema ya surumbe ke mbi ke ninye ori ya to be kulo ni giri nan nofe mena firawuna fana sana kan mo ka dabali damno yode fu nan ya ke saraba nyewa ako saraba wiye ewa mbawde gerenyere la fana awde be ken masurnya mo way tumamin nin kera dabali kela usagira kata uka joyorula usagira kata uka joyorula bo ko musa manni aya ya suruna
aya yureyo bange ko Musa qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu ona na suratu tahakkul ko Musa sisa la benkera ambi bila ikasugantiyala na kadiye e folo ki ka dabalin bila ube no mende an folo babila mana ulu kallanyini ulu de be Musa ka ulu Musa folo ya tabila o ulu de be sala ulu folo yu tabila o ulu de be se Musa la bo ibi kaswala sisa ko be de bolo min kade o de bo suganti ni e folo ka bila o de kade e bo ke na folo de babila e bo fo obeke ulu bolo se baya be ulu de bolo Musa ku mabal alqu akwai ne folotin tabila de aw ka tabila Musa fana mumbe abe mufe galon tigi abila ka galon be de fo galo ba kunkolo na galon golo be disin kono abila ko be fono folo de ibe tinya kelenta ka filaka ka galon be tunu Musa yo de kanu uku ka galon bila beka don ni beka galon ye folo tinya imbe na galon kunkolo sembe ci chogomi be no ye akwa ukatabila wonana wa aya kono ninde la ni aya kono na qala lahum Musa kuma alqu ma antum mulqun ako au be mimbla au ko bila au be mimbla au ko bila Musa ayen min fuye qala lahum alqu ma antum mulqun falqaw hibalahum wa isiyahum wa ghalu bi ijjati fir'aun inna lanahnu alqalibun aw falqaw hibalahum yukajru bila wa isiyahum anu kabbiru wa ghalu ko bi ijjati fir'aun ankalna ni fir'auna kabbonya inna lanahnu alqalib bi sheba yabe aunde bolo ko kalini fir'auna ube do ko bi ijjati fir'auna kaddeme ni fir'auna fe ni fir'auna kaddemeliye bi aunde be ewa se Musa ma komi wali jibbatula ni se batula be kalilin min kenu ka shegu ye chogomi woni fana ye kalili keni ka ewa demenyini keni ka istiqasa keni fir'auna o chogodela ko ni fir'auna bonye ha ko bi ewa aunde be ganya koy aunde be Musa sanfila soro uyubila unana ayawre kono fayijahibaluhum wa ishiyuhum yughayyalu ilayhi min sihrihim annaha tis'a ayawre kono tunamu gulu jurum minun bila uyebere minun bila jurum minun bele minun yogos ubeke Musa ni koro ka ke ko mu be tamade kasoro ja udalen dunyana udalon dunnola dabali min do yake mo nyaade lambe dabali sugu min anya fo tagiyili uye mo de nyaade dabali bo bere nunu juru nunu kera ubeke chogoya dola kata Musa makake ko mu be tamade kasoro tunte tamade udale mbu chogolay uye mo de nyaade dabali نعم دكتا فيه فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فألقى موسى عصاه تمامي نوكا جرون نونو لكبرن نونو دي كنبفا مغون يكرو وبكي مغون يكرو كو بتاما كاسورا بدالين بانولا ويمغو دي الدبالي نينكالي فألقى موسى عصاه موسى يا كبر من بابلو أيا بلا فإذا هي تلقف ما يكفون
bere nya yere soro de ulu ye galo tige kabila kene ka bere nya yere soro abake ka be kunu telqaf kuro mu nyara bukana ni ye fendo peleya minate ka be peleya ba be komi ni kono be fen sogi ka toni chogo ka kunu chogo mi de aya be tomo chogo de la ka be kunu uka juru nunu be anu uka bere nunu be aya be tomo ka be kunu aya wore lala ko yoro la fa wagali haqqu wa batala ma kanu yamalun tinya kera tinya ye ulu tunde bara ka be tinya nan gulo bare be tinya nan gulo musa ka bere aye ulu ka juru anu ka bere aya be kunu kono yere mabwala amabwa chogola yere aya be kuna mabwa chogola fa ulughiya saharatu sajidin ninkele dabali kelaw mununye dabali kala ulu be dabali do ulu dankani yara nayi musa bere chogo min fule ninye ninte dabali ye dabalite parce que tuma mi ale ulu ka wa bere ulu ka juruma yelema tuma mi musa ta bilala ale yele manade fa hiya subanu mubin musa bere nkera sa yere de ulu tawma yele made mogodi nya dabalila mais musa tayin bilala ale yele manaka ke sa yere de sa yere jati ale kera ode kunu ka fembe kunu fema bo ateliya la kono mabo fo ma yele mala tuma mi dabali kala u yenni nye ulu ye dabali kala u be dabali do donc u ko ninte dabali ye ulu dankanga nayi musa ka tami fule ninye ninte dabali ye ulu be dabali kala ka do ninte dabali qalu amanna bi rabbil alamin ninkele a uko awli manani danfe untigi alai masammin ye danfen bedda masammin ye danfen bella monna kan nemai awli mananai nan ko alli manani danfen untigi alai an kanta firauna makoy rabbi musa wa harun an kambe musa tigi ala haruna tigi ala awli manani ode bal mahadama de ni kera mu'mini sakke mu'mini dafalenye kanya sirafen wure ni kera mu'mini iko ibeke minye ke oye complètement siranani fe fula akabo dusukunna pew damani kelaw fune siranani fula boro dusukunna pew tanke limaniya sorola dan fe tigi ala limana nayi an kambe musa tigi haruna tigi kanin fo firawna koro min bella ka fo ko alay alade masamin koro taleno ka fo aye ko ete alaye dan fe tigi ala be musa tigi ala haruna tigi ala minde ika jugu de yino be nyogona aw limana nan nun tigi ala limana ni fem kan nyekelenya ni ya alle ko be tawhid alle ba kan limana yala aka tawhidi atese ka aka tawhidi banga atese ka aka tawhidi fo atese ka yira yoro la ko alle be tawhidi mo de la tawhidi mo do ebe dambe kata sunna yire haqiqa fo yoro ube sunna yire fo haqiqa fo chogo tafe har yire ki jatu ulu tigi wula sunna moya ni de to minye kai sinya kele fula kana yi bolo nunu kera o chogo de la dabale kela chogo o kera o de la shika bore fembe borai ni kere obena قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. تمامي موسى فرعون شكرا فرعون ما هارب بيا مساجد أيكو يلم مكابرة فعدل إلى المكابرة
والإناد والدعوى الباطل atara yirebonya fana yoro la sisa ani kanna geleya ani kagalon fo fasara yatahaddaduhum wa yata'awaduhum Allah bana sisa de abake kadabali kilanu nun fana limana abaku ku baga ka janga kataw do fuye ko abina auke ula aya dola ko innahu lakabirukum alladhi allamakum shihra ko Musa de akanye mayemene Musa de ya wula duniya dabali la mene galombe nimbwa inna haja aya dola ko inna haja la makarutumuhu fil madinati suratul araf kono firawna ko dabali kelawma tumamu limana ni Musa ko akonni nye fere de jamfande ninye ani Musa ye nin jamfan siri dugu in kono de sana kabo kanaya jamfan siri lende ninye be bado ko firawna ye min fo ninye ngalonde Musa ni dabali kelawm te nyugondo anu madele kan nyugonye ni nyugonda inkenete ere tare ka dabali kelaw fara nyugonka ukana una kan nyugonda Musa tudo unu Musa madele kan nyugon soro yorola fo dabali nkene dabali kera yoro mi keneka ni eko ko unu karamugo ye Musa de ale de wula duniya dabalila ni eko ko unu ni Musa bennan ni na jamfande do puruka eka fama ya chinya u bennan ni na de sani kabo dugu kono kana ya galombe nimbo galo kana geleya yere bonya qala amantum lahu firawna kuma dabali kelahuma munun tubira ako awli manani Musa qabla an ajana lakum saninaka jende awma nabe liman ya ira atun kanka nyini ne refe ni kasira dauma nka so ubente so ni awdara Musa la kalima ni Musa kasoro ne ma jendi awma innahu lakabirukum alladhi allamakum shihra awa Musa de ya kanye ma yokoy ale de ya la duniya dabalina ale yire de ya kanye ma men ale de ya wula duniya dabalina fala sawfa ta'lamun nindina minke awla wajibi abin odode aw munul liman yara ndina minke awla abin odo la uqatiyanna aydiyakum mba akabulu tige warjulakum min khilafi kasawun tige ku bonyon koro ni mo min kinin bolo tige mbeta inuman sen tige ni ewa inuman bolo tige mbeta ikini sen tige mbaka o chogo de la wala usallibannakum ajmain aw fagalin ko fe fanan babe pani misra dugu iri munun be dugu ko fe babe pani ka siri irula pour mugo temeto don to dugulo boto dugula una do ko munun limana ni Musa forawuna fleko o de kenin chogola unu de kenin chogola mugo were na waju na wuye ni mugo were ta nyogona ke kombena minde kawlel ka asuna abolo tige ku bonyo ngoro ka sabi aka fagalin ko fa asu fana mba sun tas aka sudo de mba su siriru de la kapaniru de la bekawye anake mugo toma bagani anilla sirali ni mugo tata nyogona ke ferona yenninde fo baluma har bijiya dunko go o chogo de la ni delila wula mugo nu desiri la delila wula doro uba yele mafangani kelede aya gede aya bugode de aya do kasola de nu desira mugo minna huja ni delila wula be ko be yele mafanga de la ku ka fanga yirila ku ka she yirila de pigale qadiman o de be قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون تمام من فورا دبل كلاوي أن يفهم هذا مدى ni hada madin liman ya kama liman ya sabatira du sukunna foite ite sirafonye qalu dabal kalam liman ko la daira ay la harajan wala yadurruna jalika wala nubali bihi o ko frawna namma ko tala kan se nambolo tige ko bonyo koro
an fatulen kofe kan an su siri kampani amma ko shitola wutawun toro an kajjate sutoka cogo min kada ko cogo amma ko shitola inna ila rabbina munqalibun parce que niya an faga an be alli munarantigi alamin an be sagi kato de maw ay al marju ila allah azza wa jalla wa huwa la yudiu ajra man ahsana amala an be sagi kata antigi aladema ewa ala tanka sarati nyani fana de wala yaghfa alayhi ma falita bina wa sayujina ala zalika tammal jazai ewa eye minke anna fana wote dogo alalaw eye minke anna wote dogo alala ala bodo yomali khiyama do ala bawun sara dafalene donc eye min famma ko sitola wotan joro wotan sira wotan sagi min kadiya ake am ni eya am faga am be sagi katantigi ala de malli manani ala minye an be sagi kata odema e fana ye minke anna ala bodo aba an sara dafale aba an sara dafale aha إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين إنا دبلك لو كو أن نتمع أن بتمك أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن بتمك أن أنجيدا أنتي على أن يكتو منك سنن كتوبي أن بتمك على لامبان جيدا على كقوابو يا فني ala banka katawu ala boya fanyanya junubu mununke aya wurela uma akrahutana alayhi min ash-shihr aniyan karaba kambila dabalin minna kwanka Musa anni Musa kanyugondake amba annata ala bo fana ya fanye donc waya la dona ko firawuna de dabali kelaw karaba ku bila dabali jaharutu maso dabali nyerena jaharutu maso ni Musa kanyugonda yere jayu karabare wota ya wure kuna وما استكرهتنا عليه من الشهر amba jigi amba nyini ala fa ambe tamake ala la kwa ba anka junubu yafa ani yan karaba kambila dabali min kelila ayu karabare ayo mo karaba kuni Musa ka Musa dabali ini Musa kan yundake Musa sere uluma esagira kafo ko Musa de ulu lakala ko nyema ye Musa de esagira kafo ko ni Musa benani nare ni te galonyewa ni galonde an kunna awwalal mu'minina ni ankera mu'mini fulu ya anka jamala ay bi sababi anna badarna qaumana min al-qibti ila al-iman faqatalahum kullahum aw kufiruna ma tan amni alliman yamin ken ni qibti gan kaw kam go fulu kere amne ka liman yata ka ke mu'mini donc sababula amba jige alabanka junubu yafa ani yan karaba kan bila dabali minna bun kasiri ya fo chogomi ko aye dabali kilanu ko aya befa alayo fo tawsir la chogomi aha mu'min tubira ko dabali kilamu tubira ka ke mu'minu ye ko ayu befa wa awhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un balmo nimbele ewa hikmen min dama be fayda min dama mu'minu munun fulen ninye nim bagali be foru yawma butaka awa salafu salu nuko ahli sunna wal jamaa jito ya tuka jogola ni ya ko ninye sunna mo mi abesira aba kacinya min fo bitu sinicha atalawunu ahli sunna wal jamaa la man yadi salafu atuka jogola ni ya ye mugo la ya dambi katuma de talawunu to ka jogola de ni ye kuma kile mumbo dala de kote chiden de kote ibu fakaka bogoli tu bo oka ninka demen tigela tu bo oka ndi bonka palasela tu bo aka ndi do kasola tu bo ka kuma fotaka ndi faka tu bo ka kuma fotaka ni simatu ahli sunna wal jamaa as-sabat ala al-haqq ko ahli sunna wal jamaa kam man kutu dode kasabati cinyaka ukacinya mu yafo ukacinya mu baka free tu bwaka
bagabagali tu boaka fagali tu boaka dementigili tu boaka nyagge ka bo joyoro tu boaka ni ya be mo bolo talawunu anya fo chogomi ni ya nyininka jamala keso dola ika jabi chogo ani ni ya kele nyininka abi jabi chogomi ni kelente atalawunu aya dambi kata sunna mo madu udote ahmad bugura kadu kasola fali baw kafufu fi khalqil qur'an ayakuma kelemin fo akwa be sakar kuma ta yelema ni fembe ke fana ma yelema imam ahli sunna wal jamaa shaykhul islam ibn taymiya atilela nin bidiya keleli ahli al-kalam ahli al-mantiqa anu kelela kado famawla kado kasola asara kasola ama yelema ka bo tawka aka kitabu fuleka ewa akida aka kitabu be baran min najiyan kuno sisa karamogo do shi mu mete se kake aka kitabu dro bon taymiya asabatira taka shaykh muhammad ibn abdul wahhab ayin min tawhid ta mujaddidu dini fombe foray kelebe kerala ka ge famo de ba ge na tara jamana do lu ba ge na tara digu do la lu ba ge do nya ni ku ba faira la yo kisama bo ataka de aba sabatira fuala ya kadawa jenshe ka sabata bolo imam na maliki nuno choko kelena abu hanifa nuno choko kelena sunno mo kam mankutu yode me sunno mo ko fitini ni vote ko nuno vote dagara ba madaga marasi dagara ba madaga munun budda mbi kata sunna man ni ibe ewa jabu tansuru bolo nina sunna mo choko de ado be jamala shi sanu yin ka vote be chogodi fuite vote la ayedo namma do be chike chogodi akelen wala telephone la karmo ko ken yin kan ala vote be chogodi be min fo kari shen dola jamanen ka vote kan son dola tebbe de be kon nan jade kiya men nin te fo jamala o be kera nin jamana kelen kono marasula ni sigira foto marasila nin masakeni foto marasila an kawulan kan ka hakan yini ne ukelen yinu ka telephone na karamo ken ne ko marasiko be chogoni ate islamiya fansi marasite islamiya fansi haran yire ya be wele an kelemu kele marasite sunna ko na te islamiya fansi ukaka seto be ko adreso be ko kutuba be foi tala yake sunna mo chogoni atalawunu abe jamana do fili doro naka palasuye ka jamana do fili wori munun be duma jamana population ka doni ke ba wala ka doni ke ba hote ali sunan jamato yede mu'minu ali firawuna ufle bolo tige fora aw ewunta mo de bi wala dra wa usadi fona yire tumman kan nin fo aw yenye mawde yesa aw tumman kan nin fo ye ka kuma yelema afule ka fo do yembi bolo tige mbi serun tige mbi faga mbi siri uma yelema uluma bota ka ni fagalini bolo tigelini sentigeluye ani paninun ye uluma bota ka ekele mugo ko wele dura be kun fi fana sa ya umunu me karamo baw ya umunu nye mo yen kuma su kana baw yire da sa kana ay wa mara chara madan fo jamala sa be yelema do ka bayanu bo kayira mara site be kayira fama gete be tumami kun fi nu wele dro tara kutubaw yelema ka be yelema ka ke fama nani min barika sunna sugu juman baw bolo yimana sugu juman baw yere bolo folo tawhid sugu juman baw yere folo iyyaka wa talawun fi dini fa inna dina allahi wahid uje fata yode wo shake doye akon bi mai kana ken kuluru chamantige dina la de alaka dina koni ye kelende kele kana ke kuluru chamantige dina la dondola ebe nin chogola dowore la ebe nin chogola dondola ebe nin kuma fo dowore la ebe nin kuma fo inde talawunu ye mu'mini nyuman mu'mini dafalen ka bara tennye ewa ahli sunna wal jamaa man haji sarfu sali nin tuka jogola wa awhayna ila musa lamma tala maqam musa bi bilad misra tumami musa sigin wakati janyana misra ayo huja ujojo ani delila ayujo firawuna ka anaka jamaa وهم ما ذلك يكابرون ويؤمدون كفروكا وبك كيربونيا ككن جلياك لم يبقى لهم إلا الأجاب والنكال أو فوي ما تو يشيسا نلا جابت يعني نانجلي
فأمر الله تعالى موسى أن يخرج ببني إسرائيل الليلة من مصر من كله على موسى نعمر كواني بني إسرائيل كوكبو مصر وأوحينا إلى موسى على كواني وحوت موسى ما أن أسري بعبادي إنكم متبعون وكم موسى إنك جو بني إسرائيل كمنو لمن كفروك إنو كبو مصر أكتا نابورا فرعون نكاجم بيتوكا وكو وبين أو نوننا وبيتوكا وكو فأرسل فرعون في المدائن حاشرين من كلام موسى أياسرو موسى كم جماعة بني سلام كم موسى uye kubtigan kaw kam muso kam masiru de sina ku yere masiri nayo uche uye parce que lutumbe misra foto bolo fembe be ko tigan kaw de bolo uyu kam masiru sina ku masiri nuye wo dugu be je wakati mi dugu jele bari salanka kubtigan kaw tara bari salanka be yoromya unana aya wore kono sanu ka bo folo ala ku musa ka fo kam mo ye ku be ka fara nyon ka yoro kele ki kelen kono barisalan ka be ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kɛlɛ u ka salli u ka sow kɔnɔ ni ɲamariya nana wagati min a b'a sɔrɔ ɲɔgɔn wele t'a la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ taa o kɛlɛ o y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan u bɛɛ bɔra ka taa su laban u bɔra ka taa dɔw ko awa kalo bɔra wagati min musa n'a ka jama bɛɛ bɔra misira dugu jɛlen kubtigan kaw firawna ka jama tara ewa musa bani saran kaw ka kinna welele kilate jabi kilate abetara mwasite abetara farsala firaun fil madaini hashirina ninkele firawna misra dugu miseni tuguni aye welele kala do wuli mo muno faralin kala kala wuli mo muno beta jama be faranyon ka kana tuguni aye mo do wele ku katara misra dugu musenin be mo be wele ko abbe kana utara be wele tuguni abe nana ube nale firawna ko inna haula أو هكذا إن هؤلاء لشرذمة قليلون أتوكل من بنيون دافع كتاري وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم وإن هؤلاء تمامي فرعون كجما بيننا أكو كجما ما أكو نمغن فلده أكم بجوما موسى نا كجما بن سلانكو نمغن فلده لا سر جمة خليلون نمني جما فتني جما فتني بن سلانكو يودي وإنهم لنا لخائجون نجما في كل فتني وقت به نمن de fendo ke auna kala dimi o yoro jumay parce que uyu kam muso kam masiru singa utara nuye wakati be nunu jama kulu fitri de be fendo ke auna kala dimi ha wa inna la jami'un hajiruna wakati be an be mun fule ni jama bay wakati be aun de be anyere koloshi nunun ka tora kana shangma wakati be jama kulu fitini wakati be fendo de ke auna mun balla dimi aun jama chama mun fule ni jama fitini wakati be aun de ba ke kanyere koloshi doro kana fitta ka ta fendo ke na min ban toro ewo bena babbi kuma la nyini fula bolode o bena babbi de jama kulu fitini de be dimi do aw na wakati be kele fulan ne wakati be aw de ba nyire kuloshi jama fin kulu fitini ma u kana fenkenna mumba antoro o bena babbi ambe de be bokata anka be fakashina kele o bena babbi de
wadata lako faqirajnahum min jannati wa uyun ako firawna na ka jama alayu bo kanna ko forola nu ka jinyo wa kunuz anu kan na fulo chama wa maghamin karim anu tumbe sigi yoro nyuma munumba so nyuma munumbi bolo alayu bo abela ay fakharaju min haja an-na'im ila al-jahim ala yubo ni nema bekono kata jahimama wa taraku tilka al-manajil al-aliyatan wal basatin wal anhar wa kaso jamnu yu dila anu kan nagu furu anu ka jinyo wal amwala wal arjaga anu kan nafulu anu alayu garjaga firu finyo wal mulka anu ka ewa masayaw wal jah anu ka titru ka joyoro al wafiran fi dunya wiya beto jinya kuno alayu ba bela wiya beto jinya kuno kata jahima alayu ode kula donc inshallah be kono wakati sera amashe subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. تفسير سورة الشعراء آية 7 عن الشيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye sibiri suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shahar jumada al-ula minye hijra sankalu duruna bisuye umugani seginade miladi nasarau kajate bafula ani mugani fula sankalu folo bisu mbeke o foloye ambe bako jikoroni golofula masjidi salamu kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. آية بسما موسى هارون وكان يغندا كباريالا deresu temene firawuna aye aka jama hakilina nyini ko akanka munke Musa ni abalimake Haruna ma jama ko ka ko bila kofe folo iko ka ko ya garwa folo ika mogoci kata misira dugu misenu ma katu ka dabali kela be fara ɲɔgɔn kan n'u kana mogo be dabali do firawuna y'o kɛ ka mogoci minnu bɛ taa mogo fara ɲɔgɔn kan ala fule kana o de fɔ ya a ko fajumiya saharatu limiqati yawmin ma'lum. firawuna ye dabali kelaw fara ɲɔgɔn kan wagati la don ni wagati donnen do. an balima sanan ka do la fɔlɔ dabali cogoya fila de do asihiru cogoya fila de do gorobali la fɔlɔ